Eh, Sofia. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ tɛ. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ dun? Baasi tɛ yen. O diyara n ye. N y'a mɛn o don ko k'i ni Kɔtina kɛlɛ la. Sabali, nafa foyi tɛ kɛlɛ la. N terinin, Kɔtinɛ ka ko tɛ yan. Ne b'a bɔ a la dugu in kɔnɔ yan nɔ. Mɔgɔ si tɛ bɔ aw ka dugu la k'i bɛ na an ka dugu la ka n'an ka dugu k'i sago ye. Mɔgɔkɔrɔba bugɔ min donnen filɛ a la, n'a ma sabali, ne tɛ mɔgɔ si da don o la. Ne kelen b'a ɲɛnabɔ yan nɔ. Kɔtinɛ m'a fɔ k'a jamanen de don wa? Ne y'o de fɔ a ɲɛna. Ale ka jamanenya, o bɛ bila ne ta minɛn kɔnɔ ka tila k'a datugu ka fini kɛ k'a siri karatata. N b'a ɲun kunna ka yala n'a ye dugu in kɔnɔ yan nɔ. Ah, n terinin. Ale tɛ dɛ. N'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn y'a kaman kɔrɔta k'i b'an ka dugu cɛkɔrɔbaw bugɔ ne ɲɛna, fo ne Sofiya su. N'o tɛ o tɛ kɛ. O don na n y'a ta k'a pɛrɛ dugu ma. K'a fɔ k'a yɔrɔ dɔ ma kari fɛn min ma d'a la, fo bi n m'a kibaruya mɛn fɔlɔ. Wa n'i y'a kibaruya mɛn don o don, n'a ko k'a bɛ wuli ni jamanenya min ye, a bɛ na ne sɔrɔ yan nɔ. A tɛ fɔ n kɔ abada. N b'a fɛ ka taa ci la aw fɛ yen, an ka taa ɲɔgɔn fɛ. I bamuso bɛ yan? An tile. Nse, somɔgɔw? Ina. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Denmisɛnninw dun? Tɔɔrɔ t'u la. Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Nse. Nse. Baasi t'i la? Baasi tɛ n na. Nse. Nse. Nɔnɔ dɔ bɛ yen wa? Awɔ, nɔnɔ bɛ yen nɔ. I tɛ mɔgɔ lajɛ an ka t'o kɛ n ka seri la. Aa, o bɛ ɲɛ. Walayi Ina. Sugu dun? Aa, a ka fisa dɔɔni dɔɔni. Ɔ, ka ɲi. Nse. Ɔhɔn, a k'i k'o filen kɔnɔ yen dɛ. Awɔ. B'a di denmisɛnninw ma. Awɔ. Awɔ. Ka dɔɔni fara a kan. Eh, Fɛn Ina. bɛɛ fɛn bɛɛ gɛlɛyara o. Bɛ kɛ cogo di tɔɔrɔ I tɛ yɛrɛ foyi bil'o la. bɛɛ la. Awɔ. E nin cayara sa dɛ. Ɔ, n'i bɛ filen d'u ma ka na. Awɔ. N b'i ka 20 d'u ma. Awɔ, awɔ. O bɛ ɲɛ. Nse. Nse. Ina o. Ne yɛrɛ tun b'a fɛ k'e ɲininka. An. Ne ko filani ninnu u ka ko kɛra cogo di sisan? U ka ko jumɛn? Ne t'o kalama o. I filani ninnu bɛ ka ko min kɛ dugu kɔnɔ, e t'o kalama? Ne t'o kalama. Filaniw de ye Ala minɛ ka taa ne sɔrɔ n ka kɔ kɔnɔ o don na. An. Kuma sugu si tɛ yen u tɛ ka min fɔ dugutigi ma. Ko dugutigi ko k'a bɛna Fakuma sigi olu sigiyɔrɔ la. Ko foyi t'a to ko n'o bɛ kɛ. Ko Fakuma tɛ k'olu ka ɲɛmɔgɔ. Ko n'o bɛ kɛ ko dugu bɛ kɛ. A tɛ tɛmɛ o kan. Ni mɛlɛkɛnin ye kuma da, n'i y'a mɛn f'i yɛrɛ ɲɛ kun ka kɛ yen. A tɛ tɛmɛ o kan. U ka ko man bon ne bolo o. U ma mara. Han, duguci ko ani duguci kumaw o de b'u da. O de y'u ka ko bɛɛ nege bɔ ne la. O la ne da tɛ don u ka kuma yɛrɛ la. Ee Ina i ta N y'i t'u jo ye kibaruya koyi. kalama. I ta y'i jo ye. Ah. I kan ka ninnu ka ko b'i kunna yɛrɛ. Yɔrɔ. Ee ninnu ma mara u da fiɲɛ bɔcogo yɛrɛ tɛ sɔn. Muso dugutigi o tɛ dugu cilen ye. I b'o fɔ dɔɔni. Ah, o bɛ se ka Dugutigi kɛ. kɛtɔ ka kɛ dugutigi. Ah, o bɛ se ka kɛ cogo di? Ne dabali banna. Ne dabali N bɛ taa banna. n ka seri min fɔlɔ. Lamini ka bana ko dun aw ɲɛ sɔrɔ a la. Ee. An ye ɲɛ dɔ sɔrɔ a la. Ee an kɔfɛ dugu in na kɛ. Ah. Musokɔrɔba min bɛ to ba kɔnɔ. Ah. Ne ye Lamini bila ka taa yen n'a ka fura bɛ sɔrɔ o bolo. Ayiwa. Ala k'a ka sababu bɔ yen. Amina. Ala ka kɛnɛya d'a ma. Amina. Ɛ, Lamini ka ɲi koyi. Walayi denmisɛnnin ɲumanba. Denmisɛnnin ɲumanba. Dugu bɛɛ de ta ye Lamini ye. Walayi. Ala k'a to a yɛrɛ ye. Amina. Ala ka kɛnɛya d'a ma. Amina. Awɔ, Ala k'o k'an b'u don. fo. Nse. Ala ka se ni ɲuman ye. Nse. Ne bɛ to k'an ka tobili tɔ laban. Tigiba. Naamu. Somɔgɔw dun? Baasi tɛ yen. Kɔri baasi t'i la? Dugutigi. A kɛra fama ye dɛ. Walahi a kɛra fama. Baasi t'i la? Baasi foyi. An muso dun? A bɛ yen. Denmisɛnninw dun? Baasi tɛ yen. U ka kɛnɛ? Baasi foyi. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Anba. Anba. Dugutigi ne yɛrɛ kun mago tun bɛ e la. A n'a ma ye k'an ye ɲɔgɔn ye. Ah. An n'o kuma kɛ yan. Ɔ baasi tɛ. Ɔ n b'i lamɛn. Dugutigi. N bɛna n kankari ma da i ye. I k'i tulo majɔ i kan ka kankari da kan mɛn kosɛbɛ. N tulo b'i la. A fɔ dugu cɛkɔrɔbaw ye. U ka fara n na bi, u ka fara n na sini. Dugu in kɔnɔ ne ka foyi den kelen ma se mɔgɔ ma. N'u bɛ taa ɲɔamɛtigiw ni besetigiw bila ka taa ne ka so ka taa dabalijugu don n ka so. A f'u ye u ka sabali dɛ. Dugu in na ne ka ko foyi ma se maa si ma. Wa n tɛna jɛn n'a ye u ka to ka taa kuma bɛɛ ka taa ko Kolokolo kana don n kan. N nana ka n'o kanga de da i ye. Baasi tɛ. Kuma o fɛ dɛ. Ɛɛ, ne ye nin faamu koyi. Nin ko in, a ka haramuya numukɛ nɔ bɛ nin na. Ee ayi, numukɛ tɛ. Ne yɛrɛ ni numukɛ, an de tun bɛ k'u ɲini. An ma mɔgɔ si degele, numukɛ tɛ. Ee, Jigiba, e mɛn b'i yɛrɛ kan koyi. E t'a dɔn k'a fɔ ko son min i ka fɛn suɲɛ, i yɛrɛ n'a bɛ tila ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'o ɲini wa? Ee, o ye tiɲɛ ye. E biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan, o bɛ ye wa? Dugutigi, nka o n'a tɛ bɛn. Ee, an k'a ko ɲɛɲini ji ɲɛmajɔlen na. K'o finko kelen, a mɔnimɔni ko tɛ kelen ye dɛ. Ne kɔni ni numukɛ de jɛra k'a ɲini. Ni numukɛ nɔ b'a la, kuma numukɛ fɛ, a ka sabali. Ayiwa. Kuma fɛ dɛ. Ne kɔni b'a dɔn, janto yɛrɛ la, o kɔrɔcogo ka ɲi kosɛbɛ. Sabula biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan, o t'i ye koyi. Aw b'aw si den bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ɲini, aw t'o ye. Ayiwa, baasi tɛ. Kɔrɔfɔ min tun bɛ n bolo ka f'i ye, o de ye nin ye. Ee, a diyara n ye. E de ye dugutigi ye. Awɔ. A ka kan i ka dugu maa bɛɛ kɔlɔsi. Ni Ala sɔnna. Nka n b'a ɲini i fɛ, i ka ko in kɛ ni hakili ye. Kana jigin maa la koyi. Kana ko in ɲini yɔrɔ jan, kana ɲini kɔkɔ, kana ɲini bakɔ. Numukɛ nɔ don. Nin ye numukɛ ka namara ko n'a ka janfa de ye. N bɛ min f'i ye, i kɔlɔsi numukɛ la dɛ. Ayiwa, ne bɛ na fɔlɔ. A deli ka taga na joona, a bɛ k'i kɔnɔ. K'a k'a d'i ma ka na. E t'a dɔn nin kabako tɛ. Saga foyi tɛ kulukulu. Sabali. Ala cɛ. Ni Ala y'i sɔn den na quoi, ni dusu tɛ den min na quoi, walahi a b'i faga da de la quoi. Ee ee. Sɔrɔ kuma la i yɛrɛ ma tan. Kɛ cogo di? N ka sagaw ɲɛma tununnen tɛ wa? Sabali yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ la. E baloku mana kɛ du kɔnɔ ko jɔyɔrɔ t'i la du kɔnɔ, o tuma e nafa bɛ kɛ jumɛn ye? Denmisɛnninw ko tɛ wa? Ee, somɔgɔw don? Baasi foyi A ma. tɛ. Nse. Ee, e bɛ jumɛn ko? Ne mago yɛrɛ tun b'e la o. Ee, ne? Ayiwa. An dun sigila an dun tɛ ne ka yɔrɔ la. Ee, a ka ɲi. An b'a fɔ tan k'an jɔlen to. Ɛɛ, numukɛ. Naamu. N nana i ka kanga de da numumuso ɲɛna. Ɛɛ, numumuso jumɛn? Muso kura? Ba majɛ de ko don sa. Ah, ee. I balimamuso. Awɔ, awɔ, awɔ. Ne taara o don numumuso fɛ yen nɔ. N kumala fɛ dɔrɔn, numumuso wulila ka ne dɔgɔya. N tɛ kuma caman na, kangari da ye. Ah, Barikura. Mun ye n'a se ɲɔgɔn ma? Fo ka taa se ko ne ka n da don o la. Aw muso yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la. A balimakɛ de ye, sabula o de y'a to ne wulila ka na kangari di. Ah, k'a donna da jumɛn fɛ? Aw mun y'aw se ɲɔgɔn ma? Aw sera ɲɔgɔn ma kun jumɛn de la? N taara k'a ka kuma dɔrɔn a terimuso fɛ dɔrɔn, o sera mankan na. A terimuso jumɛn? I muso kɛ. A terimuso jumɛn wa? I muso. Ee, ne yɛrɛ ka suna ni farida. I ka suna ni farida kɛ. A mun y'o sen y'a rɔ? A mun y'o sen y'a rɔ wa? I yɛrɛ de b'o dɔn yen nɔ. Ne kɔni nana kanga de dɛ. I ka kuma numumuso fɛ, n tɛ kuma caman na dɛ. Kuma fɛ dɛ. Ɛɛ, Awa, ne kɔni t'i ko in daminɛ kɔni dɔn, n t'a laban dɔn. Nka n'i kɔni ye ko in ta k'a lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ e de jo tɛ nin na. Awɔ. Ee, Barikura, ne b'e dɔn koyi. Ne b'e dɔn walayi, ne b'e dɔn bila ko tɛ. Nka mais i ta ma se ma, ne y'i ka kuma mɛn dugu in kɔnɔ yan o. A mɛnna ne fɛ, ne mɛnna ka mɛn dugu in kɔnɔ koyi. A ŋunuŋunukan mɛnna yan k'a fɔ ko e bɛ nafigiya de kɛ du ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, i bɛna nafigiya de kɛ sisan ka don ne ni balimamuso kelen cɛ. Balimamuso foyi tɛ ne na dugu min kɔnɔ yan, balimamuso kelen ni min kɔ. Ɔ, ne yɛrɛ n'o cɛ tɛ jala. Dugutigi ta tiɲɛna, dugutigi barika bannen. Ɔ, e bɛna k'a fɔ k'i bɛna ne n'o balimamuso ni kelen kari ɲɔgɔn na tuguni. Ɛɛ, Barikura, n tɛ kelen f'i ɲɛna. N'i ma ne balimamuso ye k'a to yen, n'i ma ne balimamuso ye k'a to yen, walayi n'i ma fɛn yir'i la, fɛn min sigilen ka da i jɔlen, ni m'i ku tigɛ i k'a fɔ ko tɛ. Aa, ne yɛrɛ bolo k'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama ko de don, ja ne t'a dɔn ko mɔgɔ lankolon ko don. E ni i balimamuso, n'o muso, i muso, aw bɛɛ ye ko kelen jɛgɛ. N'i b'i ka manamanakan na, n'i b'i ka siritigɛ, n'i b'i ka molobaliya la, a kun tɛmɛ ka bɔ. Ne bolo ko hɔrɔnya de don, mais ne t'a dɔn ko molobaliya don dɛ. Tafetigi ka taama ka bɔ a ka so kabini kunun Ne k'a nana fɔ ne ma kanga n ka so. di ye hɔrɔnya de la. Ne ma n'a f'i ye ɲamakala kan na dɛ. N'i b'i ka siritigɛ la, a kun tɛmɛ ka bɔ ne ka Ɛɛ, numukɛ. nin tɛ baasi ye. Ne bolo k'a fɔ k'i ye hɔrɔn, mais ne t'a dɔn k'i ye Komi ne ɲamakala ye. Komi ne bɛnbaw satɔ ko ne ma ko u ko ma ko numukɛ to an ka sirakɔrɔw kɔ. Musobakɔrɔ mana da sago f'i ma cogo o cogo, taa ni cɛkulusi ta la ka n'i ka boli tiɲɛ na. Sinon walayi ni cɛbakɔrɔ dɔ kɛra cɛ ye k'a ka n'i jɔ ne ka du cɛmancɛ la ka ne buruja nin kɔrɔ. Bilayi ni m'i kɛ ka tɔw ladi. E yɛrɛ I ka kuma ka cɛ kɛ ya. numuden bɛɛ la ɲamaden. Ee wa n'i y'o kuma fɔ i ye kuma bɛ tiɲɛ. E yɛrɛ tɛ cɛ ye o. Sabula ne ye cɛ ye, e muso tɛ bɔ ka taa cɛ wɛrɛ fɛ yen kɛnɛma o. E tɛ cɛ ye o, e tɛ cɛya yɛrɛ la. Ee e bɛna cɛ ko kuma fɔ ne ɲɛna. E ye muso de ye, musobakɔrɔ tafetigi. Nin E kuma y'o t'i de. da la kuma Hali musobakɔrɔ ka fisa ne ye. Hali musobakɔrɔ ka fisa ne ye. A ye nin dabila. Eh, filamuso. Nin t'an danbe ye. Taa ni sitanaden ye ka ko n ka so. Nin Yanni t'an ne ka- E de ye sitanɛden ye. Sabali, Tuguni sabali. e de ye sitanɛden ye. Tiɲɛ. N'i ma tanga di balimamuso ye, n bɛ n bolo su i Tɛ balimamuso foyi de tɛ. ɲɛ. Sabali, sabali. N'i kɛra muso ye k'o tafe ye labɔ fiyewu k'e dalen don i ka musoya la ɛ n balimamuso filɛ nin ye dugutigi fɛ yen ala k'i ci i sen ka s'a fɛ yen ni m'i ku tigɛ i k'a fɔ ko n tɛ daga wulilen kɔ e den nin tɛ maa ye barika banni nantankolo bɛɛ b'e don a nafigi du ci la walayi i ye du i y'aw ka du ci i tɛ dugu in ci yan n'i ko k'i b'i ta se ne numukɛ ma ni m'i dangadenya tigɛ ka bila ko bɛɛ ye nkalon ye ɲamaden. Sabali bɛ ne ka ne kɔnɔ dɛ. N'i teliya sisan ka taa maa ka ci la walasa ka taa sabali siri a kana jɛ. Ne kɔni t'a dɔn sabali bɛ kɛ den barika banni sugu min ye k'i ka taa daga bɔ bɔgɔ cɛ ka na e ni ala cɛ nin y'o bɔgɔnin ye ne yɛrɛ ne ma tila denko la yɛrɛ ni ne ma n bolo digi den kan den bɛ ne kɛɲɛ walahi den bɛ ne kɛɲɛ nin bɔgɔnin lajɛ o bɛɛ ye bɛlɛ ye. Jeliba dunan don kɛ. An baara ɛɛ fakoli kunba mɔden jamujan koli koli barama koli baranta bɛnbaliya so mana bonya bonya don dɔ tɔmɔkolo don. Jeliba ne ka numukɛ faama kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. Ɛɛ nɛgɛw de nɛgɛ kɔnkɔn kɔri fɛn t'i la. Walayi baasi foyi tɛ. Wa i ka jeliba dunan nan'i fo. Aa ayiwa ɛɛ sigi b'an fɛ. Ayiwa ko barika. Ɛɛ numuya tɛ yalankolon ye fakoli si. Alabana. Kɔri fɛn t'i la. Alhamdulilayi. Ahaba. Ɛɛ i danse. Nba. Ɛɛ i bɔ yɔrɔ ma o. Baasi t'u la. Ɛɛ ka bɔ yen ka se yan. Baasi foyi t'u la. Jatigimuso yɛrɛ bɔlen don. Ɛɛ a bɔlen Nka i jɔ don. n ka ji n yɛrɛ ka ji dɔ. Ɛɛ. I jɔ n yɛrɛ ka ji dɔ soli ka ji mu. Numu kɔni ni fanda don o de la n ye n tilen fanda la n ma taa hali so. Ko barika. Ante. Fakoli mɔden ko barika. Jeliba. An ce. Nba. An bara. Ko nba. An ba. Ɛɛ mun ye cɛnin bila ka taa bɔn mugu dɔ lajɛ ka na. Ɔhɔn. Dɔw ka nɛgɛ bɛ n bolo. Awɔ. Sɛnɛ ma se wa. Ɛɛ o kɔni. N bɛna daba dilan de la. Aa o kɔni. Awɔ. O y'aw ka baara ye. Kabini lawale. Ɛɛ ni sɛnɛ sera numuw bɛ sɛgɛrɛ koyi. O tiɲɛ. Pour que k'a dɔn ko numuw jɔyɔrɔ ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ. Ko samiya ka se. Ɛ n'i ko daba numuw b'o dilan. N'i ko daga fiɲɛ numuw b'o dilan. Hali fɔlɔ la ɛ ɲintin ɲintin bɔgɔma de tun bɛ yen nka sisan an bɛ fɛ ka fili olu bɛɛ ma. Ɲintin bɔgɔma de tun bɛ yen ni basi bɛ bɔ o kɔnɔ. O tiɲɛ. Numuya tɛ yalankolon. Ɛɛ i Kuyate. Nba. I Kuyate. Nba. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Nba. Alhamdulilah. Na. Ɛɛ numukɛ n'a ma k'i ma baasi ye n bɛ fɛ ka se dugutigila la ka taa foli bila yen dugutigi ma. A numukɛ. Ɛɛ jeliba. Ah. E tɛ jigiyɔrɔ ko de la wa. N bɛ jigiyɔrɔ ko la n jiginna e fɛ o. E ma jigin ne fɛ yan. Ɛɛ siyɔrɔ bɛ yan dumuni bɛ yan ji bɛ yan ɲɛgɛn bɛ yan diɲɛ fɛn o fɛn n'o ko b'i la a fɔ ne numukɛ nka i bɔra ka maa min tɔgɔ b'i da sisan n t'i fɛ i ka s'a fɛ yen n t'i fɛ i ka ɲini k'a dɔn i n ka kuma faamu. Numukɛ n b'a faamu dɛ. Ɛɛ jeliba tulo jumɛn b'i kun. Ɛɛ tulo bɛ n kun koyi. Lamɛnni kɛ. Tulo b'i la. I jiginna ne numukɛ fɛ yen ka ban ne tɛ jatigi barika bannen ne ma n bɛnbaw tana tiɲɛ ne t'i fɛ i ka taa dugutigi fɛ fɛn o fɛn n'a ko b'i la a fɔ ne numukɛ ye n b'a k'i ye. An jatigi o ye ko kura ye dɛ. Ni misi ko b'i la a fɔ n ye n bɛ misi d'i ma ni saga ko b'i la a fɔ n ye n bɛ saga d'i ma ni ba don ni sɛ don a fɔ i mako bɛ fɛn o fɛn na n b'a k'i ye nka dugutigi o sen bɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen na. Ne ye nin faamu. I ka sigi in kɛ dugu in kɔnɔ, i ka dugutigi sen bɔ a la. Numukɛ, ne bɛ fɛ k'a dɔn min b'i ni dugutigi cɛ. Ne ye nin kuma faamu parce que an ye jeli de ye, jeliya tɛ ko lankolon ye. Ni hadamaden ko ko n ko dɔrɔn, an b'a dɔn i bɛ ka taa yɔrɔ min. Min bɛ yen, ne kɔni t'o dɔn dɛ, nka a ka di n ye k'o dɔn. Mun bɛ yen, i tɛ fɛ k'o dɔn wa? N bɛ fɛ k'o dɔn. Bawo bamananw yɛrɛ b'a fɔ ten ko ni ɲɛ ma fɔ ɲɛ ti dɔn. Awɔ, o ye tiɲɛ. Ne ni dugutigi cɛ la, foyi tɛ kɛlɛ in ban bilen. A ye sabali. Kɛlɛ de b'an cɛ. A ye sabali. Wa kɛlɛ min don, a kana k'i kɔnɔ ko ne ka kɛlɛ laɲininen don dɛ. Dugutigi yɛrɛ de ka kɛlɛ don. Bawo dugutigi de baara ne ma. Cikɛ selen kɔrɔ, ko dugutigi ka sɛnɛkɛmisi de y'i da k'i san. A ka mɛnna, a bɛ san 5 bɔ bi dugu in kɔnɔ yan. Safurula, a ka ca san 5 ye. E dugutigi de ma nin jɔ ko ne, ko fɔ ni ne tɛ n ka cikɛmisi de minɛ k'o di ale ma, ale ka taa cikɛ n'o ye. Ne ko n k'o tɛ se ka kɛ. N ko tuma n ko ne bɛ n ka sɛnɛ kɛ cogo di? Ɔ ko dunan jɛ, ko dunan bɛ fɛ ka jama. Ko ne tɛ dɔ wɛrɛ sigi n fɛ ka dugu in kɔnɔ. Ayiwa, an jeliw fana bɛ yan o de kama, ka maaw ko dilan. Dugu tɛ taa dugutigi kɔ koyi, wa ni dugu tɛ mara ni hakili ɲuman t'i la koyi. Sisan min b'a la, ne bɛ diɲɛ ɲini fɛ ka sira di yan ka taa dugutigi fɛ. Ne bɛ fɛ ka ko in ban, n tɛ fɛ ka bɔ dugu in na ni ma ko in ban koyi. Jeliba dunan, i bɛ tiɲɛ dɔn. Ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna. Fɛn min bɛ ne ni dugutigi kɛ, o bɛɛ lajɛlen fɔlen filɛ i ye nin. Dugutigi ye ne kɛlɛ n ka n yɛrɛ bolola fɛn de nɔfɛ, n bolola hɛrɛ. I ye n ka kuma faamu? N y'a faamu. Dugutigi tɛ hɔrɔn ye, hɔrɔn jɛɲɔgɔn. Ni dugutigi kun y'a kɛ silamɛya la, an kun bɛ ɲɛ sɔrɔ a ma o. Nka dugutigi de nana kɛ diyagoya ye ani lagosili, o tɛ kun hɔrɔn si ma. N bɛ mun f'i ye, ka segin k'a f'i ye, i ma se dugutigi sɛ diɲɛ don o don, ko ne numukɛya mɛn n tulo la, kuma tɛ k'a ye ɲɛ na. Da dugutigi sɛ ka se yan dɛ. I ye n ka kuma faamu? N y'a faamu. Wala. N jatigi, n y'o faamu. Fakoli mɔden, n y'a faamu. Jamujankoli, n y'a faamu. Misi kɔni bɛ n bolo, saga bɛ n bolo, ba bɛ n bolo, wa dencɛ kwale bɛ n bolo, wa hakili b'u la fana. Dugutigi dun foyi t'a bolo, foyi foyi t'a bolo. Numukɛ kɔrɔfɔ diyara n ye, n y'a faamu. N ye faamuyali sɔrɔ a la. N y'a dɔn ɲinan samiya taabolo kɔni, o ka fisa aw bolo yan. Samiyɛ? A ka fisa, a man fisa. Bawo ka da jamana yɛrɛ taabolo kan. Bɛɛ bɛ jamana dɔn sisan, a bɛ lahala min na. O taabolo. Nin ye tatɔ ye min? Ma kun ye n ci ko n ka taa ka fɛn minɛ ka na. Ɲakɔrɔ. Naamu ba. N tɛ ka kɛ kalabanci ye tile fila in na dɛ. Sabula an ŋunuŋunukan duruntun bɛ dugu fan bɛɛ. Fo ka n'a kɛ fo n yɛrɛ tulo y'a mɛn sa. Ɔ, k'e ni numukɛ denkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɲakɔrɔ. A to koyi. E bɛ fɛ ka ne kan kɔrɔbɔ de? O tuma e kɔrɔmuso bana ma furu ɲɛna wa? O taara cogo min na o dogor'i la. Wa n'i tɛ fɛ i ta ka k'o ɲɔgɔnna si ye, i cogo dɔn. E ba filɛ du kɔnɔ o. A tile kelen ma ne sunjɛ su. Ni n ko dan yan, a bɛ dan yan. E kɔrɔw tɛmɛna. Ɔ, e kalenka don ko fo e ka ne sigilen bolo bɔ n da kɔrɔ, o tɛ kɛ. Wa n'a b'i kunna k'i bɛna di numukɛ denkɛ ma, o b'a sɔrɔ ne sara koyi. O b'i kɛ ne sunjɛ su de kunna, o tɛ kɛ. Ba, yafa n ma. Sabula n bɛna kuma min f'i ɲɛna, maloyala koba don mɔgɔ n'i masa cɛ. Ni nin degunna, a bɛ sɔn ko bɛɛ ma. Ba, a ka di ne ye ne ka furu sabali le ma. fɛ i bɛ ne kan sɔsɔ han i bɛ fɛ ka ne dalakɔrɔbɔ dankaden e b'i ka minɛ si ma ye ɔɔ bamanandenw panna kɔlɔn min kunna e b'i fɛ ne ka bin a kɔnɔ sa kɛ janimɛden o tɛ kɛ numukɛ ye dangadenya min kɛ ne la a dogora jɔn na a dogora jɔn na i m'a fɔ i bɛ sigi numukɛ dingɛ kun i n'a don numukɛ yɛrɛ kɔnɔ sa o janimɛden n'i ma sɔn nin ko in ma walahi i ba ka furu bɛ nin da fɛ i ba ka furu bɛ nin da fɛ musotuguden nin tɛ dɔwɛrɛ ye o nin y'i n'i ba jɛmakan de ye sabula kumakan kelen min b'i da o kelen b'i ba de da i t'i dan ka kɛ numukɛ furumuso ye i b'i k'a fa n'a ba de ye. Filamuso kɔni baasi tɛ Baasi tɛ yen nɔ. dukɔnɔmɔgɔw Tɔɔrɔ s'u la. nse Nse. a kɛra fama ye dɛ O kɛra o kɛra. tiɲɛ na i pari la baasi t'i la Baasi tɛ n na. denbaya ka kɛnɛ Tɔɔrɔ s'u la. nse Nse. ne dun mago tun b'e la Ah, a ka di. a ma juguya ne ko e ni barikura ye ɲɔgɔn ye dɛ Ne ni Barikura ma ɲɔgɔn ye. a ma taa fɛn f'e ye dɛ Ka fɛn fɔ ne ye. ɔn Barikura a tɛ sɔn ka se ne ma ko la koyi. Tɛ sɔn k'a ka ko ninnu fɔ ne ye. Ne kɔni b'a mɛn dugu kɔnɔ ko nafigi don. Nka a ka nafigiya kɔni a tɛna a kuma fɔ ne ye. A tɛ se ne ma yen. N'i ko barikura ye nafigi ye n ma dɔ bɔ a la Ah, a ye mun kɛ tugun? Ne ni bariku n y'a wulu gɛn o don o de ka bɔ n ka so barikura ta na se ka to nin ma dugu in kɔnɔ yan e ɲɛ mana diɲɛ fɛn fɛn i b'a fɔ n'i ɲɛ ma ye i b'a fɔ n ko nafigiya in kɛ ne kumana barikura fɛ ala ka sɛgɛn ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ min fɔ tuguni barikura ta na se ka to nin ma dugu in kɔnɔ tan A kɔni a Han? bɛ yala ni kuma bɛɛ de ye. A ka kan ka min fɔ a man kan n k'o ko fɔ. numukɛ muso Ah, o ni ci ka ko in kɛ ah. a kuma yɛrɛ bɛ mɔgɔw da ɲɛ ma ye ɲɛ ma surunya k'a ye tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ n tɛ kɛ ala ye k'a dɔn mɛ nin kuma de bɛ barikura da dugu in kɔnɔ yan bi hali ni barikura ni tɛmɛna sisan a kana bɛn dɔrɔn a bɛ bɛn dɔrɔn o y'a sɔrɔ a y'a da i tulo kan an musow yɛrɛ dama kan ka ɲɔgɔn sutura ko min na tiɲɛ don sa wa tiɲɛ tɛ sa wa mɛ barikura ye muso de ye dɛ Eh, a man kan ka yala n'o ye dɛ. A ka ka barikura ka yala dugu kɔnɔ k'o ka a dalaminɛ gɛsɛ ye. A man kan ka yala n'a ye. A y'a ka ko bɛɛ de nege bɔ ne na o don ko ne fɛ yen n y'a wulu gɛn de k'a labɔ. I jo b'a la. Wa o kun y'a fɔlɔ n'a laban de n y'a fɔ a ye ka d'a kan a fɔlɔ n'a laban de y'a bolo ye n'a nana nafigiya wɛrɛ kɛ ne ye tuguni. Ala bɛ min kɛ ne na ne t'o dɔn mɛ ne bɛ min kɛ barikura la ne b'a dɔn. Kana foyi k'a la. Ee kana foyi k'a la. Nin ye maloya ye dɛ. Ni e ye barikura kɛlɛ mɔgɔw tɛ barikura ta ye koyi parce que mɔgɔw tigɛlen don a la ka ban. Kodi. Donc ni e y'a kɛlɛ mɔgɔw bɛ jigin e de la kan'a kɛlɛ min bɛ kɛ nin ko in na sisan ne b'a dɔn ne kan ka min kɛ. A banna. N bɛ kuma dugutigi fɛ a bɛ maakɔrɔw wele ka kuma a fɛ. O kɛ n ye. N b'o kɛ. E y'o kɛ. N b'o kɛ Sinon dɔ kɛra. n'Ala sɔnna a ma o bɛ kɛ. Barikura ta in dɔ kɛra. Dɔ kɛra o. A bɛɛ de tora a tɔgɔ bɛ mɔgɔw da n'i yɛrɛ tɛ hɛrɛ ye sa. Nin ye hɛrɛ ye. Nin tɛ hɛrɛ ye Han? mɔgɔ ma. Han? Hali muso tɛ se k'i kunna bɔ bilen. A y'a lebu. A mana bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko barikura y'a fɔ yan n'a bɔra ka taa diɲɛ yɔrɔ ko barikura y'a fɔ nin ye. E a y'a lebu Han? a yalala ni muso lebu ye. E m'a dɔn nin man ɲi. A y'a gɛlɛya. Nin man ɲi dɛ. A man ɲi. Nɔnɔ t'i bolo yen. Nɔnɔ bɛ yen. O dun na diya n ye bi. N ka t'o kɛ seri ni. Ah. N bɛna tila ka denmisɛnninw ci ou bien n ka taa. Awɔ i tun bɛ denmisɛnnin bila ka taa. Ah o bɛ diya n ye. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. K'an An b'a kɛ ten. Awɔ. Awɔ. Dugu in kɔnɔ a bɛɛ b'a dɔn ne bɛ Bakari fɛ. Awɔ cɛ. I bɛ kuma a fɛ a ka kɔfilɛ n na dɔɔni. N y'a mɛn n bɛ kuma a fɛ. I b'a dɔn han Bakari ye mɔgɔ kati jalen de. Hali n'a kɛra muso fɛ a t'a ka fɛ yira a la. N bɛ kuma a fɛ. Sabali n'i tɛ boli ne bɛ boli. Mun dun kɛra? San san ne fa bɔra ka ne ci k'a sababu kɛ ko in ye. Yala e ma se ka kuma i ka musokɔrɔba fɛ wa? Yaasa a ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na. N bɛna mun f'a ye bilen? E ye mun fɔ ne ɲɛna ne y'o bɛɛ de fɔ a ɲɛna. Nka nin tɛ baasi ye. I bɛ taa kuma filamuso fɛ. Bari i fa tɛ ban filamuso bolo abada. N'o kɛra a na sɔn fɔta ma. Wali n'o ka gɛlɛn i ma, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. N'i ko ten, baasi t'a la. An ka taa. I b'a dɔn dɛ, Bakari dɛ, e yɛrɛ de garijɛgɛ man di. N'an tɛ ɲini ka dugu in mangoro bɛɛ ban. Hali mangoro kelen. Mangoro wora de. Mangoro tɛ nin fara la. I ɲɛ bɛrɛ. E ko maaw de tɛ ka to ka na mangoro in kari an kɔfɛ yan. Aa, ou bien an de mana joona. O de kɔni don. N'o don an dun tɛ taa fɛn yiri wɛrɛw lajɛ. Ee, a bɛ n'a fɔ mangoro ko in nin y'a bɔgɔ jiginnen ye koyi. Mangoro nege dun kun bɛ ne la bi dɛ. Bakari, ne ko i sanama ne m'i faamu dɛ. Ee, mais cogo di tan? Npogotigiw sentigɛ ka di e Bakari nɔfɛ. Aa, gundo min b'i bolo a dɔnni di n yɛrɛ ma. Gundo foyi tɛ ne bolo, ne ka jagɛlɛya dɔrɔn de don. N terikɛ, ne b'e dɔn koyi. Kan'i dogo n na. I sin kɔ la, o ka fisa ni kɔlamini ye. N tɛ ka n dogo i la. Ne bɛ fɔli duman dɔrɔn de k'u kun. Ni ne ye fɔli, ni ne ye fɔli kɛ mun kun dɔrɔn, o bɛ segin ka na. I m'a ye wa? Ee, Bakari, ko fɔli. Donc, u bɛ min y'i ka fɔli duman ye mɛn. O bɛ segin ka na. O bɛ segin ka na ka dɔnsen kura wɛrɛ kɛ. Voilà, o dɔrɔn de don. Ɛɛ, n terikɛ, an k'o bɛɛ to yen. Musoko filɛ. N yɛrɛ, ne bɛ min f'i ye k'a gɛlɛya. I ka ko kɛ, i ka muso furulenw ni b'i ka ko la. Waleya min ye mafin ninnu sɔrɔ, lebulakoba. A kɛn bɛ ka kunmasuli min da o kan, a ma dogo maa si la dugu in kɔnɔ. Ne ma da la yɛrɛ n'u kɛn tɛ ka dugu bila. Ne kɔni fama min ma. Nka, muso furulen ninnu fana, olu fana bɛ laɲini quoi. Bakari, o mana kɛ cogo o cogo, nka muso ma deli ka ngaran da cɛ si sen na k'i wajibiya k'a fɔ k'a bɛ i laɲini. A bɛ diya i yɛrɛ de ye. O kɔni ye tiɲɛ ye. Ɔ, olu mana i laɲini cogo o cogo, k'e de bɛ baara kɛ. Ni min y'i laɲini, i yɛrɛ ɲini dɛ. Voilà. N y'a mɛn. Ni min y'i laɲini, i yɛrɛ ɲini dɛ. N y'a mɛn. N bɛ da npogotigininw dɔrɔn ma. A sinon, a bɛ n'a fɔ n ka fɔli in ka d'u yɛrɛ. Nka n bɛna n yɛrɛ kɔlɔsi u la. Min n'an ye muso furulenw ta fɔ, an dala kuma tɛ. An ka maakɔrɔ ninnu caman fanga de bɛ ban joona. N'u sɔmina e bɛ k'i ka fɔli duman fɔ ten, n'u nana sɔmi e la, n terikɛ, n b'a f'i ye, i ni dugu maakɔrɔw tɛna ɲɛ o la dɛ. O tɛ. I y'a mɛn wa? N y'a mɛn. Ɔ, an tɛ taa mangoro in na ye. Ɛɛ, i ye min fɔ dɛ, n kun bɛ k'i dakolo ja, ne yɛrɛ b'a dɔn nin waati la, mangoro sɔrɔ man di. Nka n kun famana ni ɲɔgɔnna yala ma o. N'o tɛ, i ka dennin kibaruya. Dennin a bɛ yen. Filani, hakɛ to k'i jɔ. Ee, nin fana y'a jugu cogo sugu jumɛn ye tan tuguni? Ee, tɛ na ka kelen f'i ɲɛna. Tiɲɛ tɛ baden fɛn ye dɛ, nka ale de bɛ laban. Sabula Aw bɛ fɛ ka Fakuma b'a jɔyɔrɔ de kan. Wa Fakuma bɛ tiɲɛ ne kan koyi. Tiɲɛ tɛ baden fɛn wa ale de bɛ laban fana. Ee, ile muso, i bɛ fɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔrɔ kan dɛ. I t'i yɛrɛ dɔn. Wa n bɛna kuma min f'i ye, hali n'a sɔrɔ wasa bɛ yan, a bɛna segin o kuma kelen de kan. I y'a faamu wa? Aw bɛ girin na min kɔ, a tɛ k'anw ɲɛmɔgɔ ye bi, wa a tɛ k'anw ɲɛmɔgɔ ye sini. Fo an su. Fo n'an ye dugu in tila an ni ɲɔgɔn cɛ. I y'a faamu? Wa ne ka lajɔ ni manamanakan na, nin ka kan fɔlɔ a n'a laban ye. I y'a faamuya? N'i b'i ka molobaliya la ani ka siritigɛliya la, i k'a kun bɔ ne kan, i y'a mɛn? Wa n'a ko ka t'anw filaninw ye nin dugu in kɔnɔ, aw b'anw ye bi, wa aw b'an ye sini. I y'a faamu? Fo n'a y'aw ɲɛ fila ci, sinon aw b'anw ye. N'a bɛ kɛ dugu in ɲɛmɔgɔ ye, n'a tɛ kɛ a ɲɛmɔgɔ ye, an bɛna ye. Ka ne fana, ka ne fana sigilen to dugu in kɔnɔ. A ni tile. Somɔgɔw dun? Kɔri baasi tɛ? Hɔrɔnmuso ɲalen, e ye jɔn ka den ye? Dugutigi denmuso de ne ye. Ee, e dugutigi den ye? Aa, si bi n'a tɔmɔ minɛn kɔnɔ. Yala a bɛ so wa? Awɔ, a bɛ so. Aa, ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa ale fɛ yen. Ee? A bɛ sɔrɔ so sisan kɔni. Awɔ, a bɛ sɔrɔ so. Aa, dugutigi ɲuman den filɛ sa. N'i y'a mɛn du o dugu tɛ diya dugutigi ɲuman kɔ. Wa dugu tɛ mara ni hakili ɲuman tɛ. Ne ye jeliba ye. Ne ye jeliba dunan ye, n bɛ dugu in na, n jiginna numukɛ fɛ yen. Ahan. Awɔ, n jiginna numukɛ fɛ yen. E ye jeliba de ye wa? Awɔ, ne ye jeli ye dɛ. E ye ne fa. Ah. O dun diyara ne ye. Ee, o cogo la cogo di? Ne ni dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ dugu in kɔnɔ na. Ahan. A tɔgɔ ko Sabali. Sabali. A ka di ne ye, ne ka d'a ye. An bɛ fɛ ka furu de kɛ. Nka an bangebagaw tɛ ka sɔn. Ee, ne muso furu kɔni o Ala ta ye o. An jeliw fana tɛ jamana in kɔnɔ foyi la ni nin ko ninnu tɛ. Ka ko tiɲɛtɔ ye dɔrɔn k'a dilan. Ne fa. Non. N ye dugu mɔgɔ sugu bɛɛ bila ka taa n fa deli. Ah. A ma sɔn. N ba kumara a fɛ. Ahan. A ma sɔn ka t'o la. Ahan. Ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a bɛ ban mɔgɔ min bolo. Awɔ. N'o ye filamuso ye. Ah. A bann'o fana bolo. N denmuso, ni Ala sɔnn'a ma, n bɛ fu siri. Sabula k'a ta kunun na ka na bila bi la, i mɔkɛ, o tun tɛ ban ne mɔkɛ bolo. N'a fɔra k'e fa ka ban ne bolo, aa o ka gɛlɛn dɛ, n bɛna n ka jeliya baara kɛ. N denmuso, o ka ɲi kojugu. I ka di maa min ye, aw de b'a to jagoya furu ka ɲi ka dabila o. Maa minnu ka di ɲɔgɔn ye, olu de bɛ di ɲɔgɔn ma. Ni Ala sɔnna, n bɛ se dugutigi bara. Ni n sera yen, kuma min bɛ n kun ni n kan cɛ, n b'a f'i ye. N b'a fɔ a ye. Ni n y'a fɔ a ye, n b'a jaabi d'i ma. N denmuso, ni Ala sɔnna a bɛ ɲa. Ni Ala sɔnna a bɛ ɲa. Saba kɛ, ka tile hɛrɛ. N yɛrɛ bɛ s'i fa ma sisan. I b'a dɔn ko sisan jagoya ko ninnu, a tɛ kɛ o. Aba. Ne yɛrɛ tun bɛ ka taa aw fɛ yen sisan. Ahan, munna? Tɔɔrɔ si tɛ. Aba. Ne ko Bala, munna Ala t'i tɔgɔ di a kunbaga ma f'a ɲinibaga? E bɛ k'o fɔ mun na? N'a fɔra ne terimuso bɛ ɲini k'a yɛrɛ faga e nɔfɛ, e ɲɛ t'o la ko fɔ ɲaga. Ne y'a f'i ye, ne y'a fɔ n terimuso yɛrɛ fana ye ko ne bɛ ɲakɔrɔ de. Ee, o tuma e t'a kalama ɲakɔrɔ ni sabali bɛ ɲɔgɔn fɛ? Ne b'o kalama kɛ, nka ne bɛ fɛ k'a sɔrɔ cɛya de kan. Bakari, i t'i sabali k'i ko filɛ o ma o ma kɛra i fɛ dɛ. I bɛ se ka ne nɔfɛ Bakari. N t'a f'i terimuso ye ko ne t'a fɛ bi, n t'a fɛ sini. N bɛ se k'o de f'i ye. I bɛ se ka ne nɔfɛ. Ci t'i la dɛ, ni ci t'i la, ci bɛ ne la. Nin to tɛ ta fiyewu, nin ko tɛ to tan. Hɛrɛ dɔrɔn, baasi tɛ yen, nse, baasi foyi tɛ n na. Jo fɔlɔ, n'i y'a ye n ser'i ma yan bi baasi tɛ. Barikura ka ko de don. Barikura wa? Awɔ. Ayiwa, n b'i lamɛn. Jo fɔlɔ, barikura kelen bɛ ka hadamadenw ni siri ka dɔw kun bi n'a ka nafika ye dugu in kɔnɔ yan. Aw ma nɔgɔn dɛ. Ne kumana barikura fɛ ka dɛsɛ. Kuma lakaliba a k'a dabila. Ko o ko dabɔra sutura kama kana kɛ sababu ye k'o da tile la bɛɛ ɲɛna. Ni muso kelen malola, dugu muso bɛɛ ma malo. O jɛlen don. Ni muso kelen lebura, dugu muso bɛɛ de lebura. N bɛ min f'i ye, kuma Barikura fɛ. Ci ka o don o ko in a fɔ ci ye ko min kɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ, a dugura jɔn na. Hali sɛw bɛɛ lajɛlen yan. Hali a kuma fɔli maloya don. Barikura de kelen bɛ k'o ta k'o da tile la ka diɲɛ yala n'o ye. N kumana a fɛ ka dɛsɛ, mais ne tɛ dɔ wɛrɛ fɔ. Ni Barikura sera ne ma tuguni ci ka nin kɛwale in na, Ala bɛ min kɛ ne na ne t'o dɔn, nka ne bɛ min kɛ Barikura la, a bɛ kɛ Ala ɲɛna, a bɛ kɛ dugu mɔgɔ bɛɛ ɲɛna. Numuso, n'i sera ne ma yan ka ban kɔni, a t'o bɛɛ kun bɔ, sabula bamananw b'o fɔ ko misimuso bolila bo bɛɛ tigɛ ɲɔgɔn kan. Barikura ta ye lamɔ n'a cogo de ye. N'i ma gɛrɛntɛ sɔrɔ lamɔyɔrɔ la, aa, n'i nana kundama sɔrɔ, e ko e ni maa taa ka di fankelen fɛ de. Nka nin tɛ baasi ye, an bɛ kuma fɛ, an b'a ɲɛɲini a fɛ dɔɔni dɔɔni, sabula lamɔko jugu, n'i ko k'i b'o lamɔ ka ɲɛ, aa, a kɔni m'a fɔ a tɛ kɛ o, nka i n'a mankutu mankutu tiɲɛ kɔni, i b'o caman sɔrɔ dɛ. O ye tiɲɛ, siga t'o la. Ayiwa, n kɔni bɛ min ɲini aw fɛ, Barikura ka ko n'a nana mun lakali aw ye, a y'o mara aw yɛrɛ kɔnɔ. Ɔ, n'a nana ye a ka a y'a fɔ e ɲɛna, e ma se ka n'a fɔ ne ɲɛna, ɔ, a taara fɔ karisa ye, o fana ma se ka taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna, n'a ye a tɛ ka lakali, a fana n'a kɔnɔta to a kɔnɔ. A b'a to a kɔnɔ, o ye tiɲɛ ye. Ayiwa, n'i kɔni y'a dan ne ma, an k'a minɛ n'o sira ye. N'o tɛ, Barikura datigi, anw yɛrɛ datigi, aa, jama na jɔ an da la dɛ. A ma nɔgɔn. Tɛ baasi ye. N ye nin faamu. D'accord. N y'o O de tun ye n faamu. nakun ye. N'o kɛra i nakun ye, o tɛ baasi ye. Depuis kɔrɔma, an ka maakɔrɔw bɛ nin de kɛ. Komi y'i kamana gan ka yala n'a ye, ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini mun bɛ se k'i bilasira n'a ye. Ɔ, n'i tor'o la, a ka ca Ala fɛ, i don man di fili kɔnɔ. Baasi tɛ. Baasi. N ye nin faamu. Ni n donn'i gasi la, i bɛ yafa n ma. Ee, ayi, o tɛ foyi ye, n tɛ foyi ye. An bɛ yan, ci wɛrɛ foyi t'an na ni nin n'a ɲɔgɔnnaw tɛ o. Baasi tɛ. Ok. Ne bɛ sira ɲini. Ayiwa, sira b'i bolo. A se ni ɲuman. Amina. Ɲakɔrɔ. Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Ɲa, ne yɛrɛ mago tun b'e la o. Ee, o ka di. Awɔ, a ka di. Ne ɲɛ b'i la tile filanin na, fɛn dɔ b'i la, i tɛ ka fɛn fɔ ye, nka ne b'a dɔn. N'i ma taa dɔɔni dɔɔni, i b'i tigɛ su i yɛrɛ ɲɛ la dɛ. Ka d'a kan, maa tɛ se ka fanga yira i masaw la. N'i ka kuma faamu, nka ne kumar'u fɛ o. Ne tilala ka n ba bila ka kuma dugutigi fɛ, u ma sɔn abada. E ma kuma filamuso fɛ wa? Ayi, n ma kuma filamuso fɛ. I tun bɛ kuma filamuso fɛ. Filamuso bɛ kuma n'o ye parce que o tɛ ban filamuso bolo. N y'a mɛn. Nka n bɛ min f'i ɲɛna, n'i ma taa dɔɔni dɔɔni, i b'i tɛgɛ su i yɛrɛ ɲɛ la dɛ, parce que i teri de ne ye, ne t'i nɛgɛ k'i bila sira jugu kan, walima i ka sabali to yen. Ne ka sabali to yen fo n su, n tɛ n tɛ se ka sabali to yen abada. Ne ta kun ye ladilikan de ye, an b'a kɛ ten. E numukɛ, e numukɛ tɛ de? Siriki. An ce. E kɔni. Ee ee o i bɛ sunɔgɔ la. E ja maa kɔrɔla ɲinɛ ma i t'a i t'a kalan. Ee kɔni e ka ko ko tiɲɛna ka ban. Ee, o tɛ malankolaka ye da. E mɔgɔ min bɛ muso ncinin ko la, n'i ko k'o ka ko Muso banna. ncinin, e bɛ se k'o ta k'i to sunaa la. E mun kun bɛ bɔgɔlabɛn de la dɛ, sunaa de sunaa sun de tun bɛ fɛ ka n ta. Baasi tɛ. Ee, baasi tɛ. Tile in kɔrɔ i bɛ bɔra n kan o ka di. Awɔ. Ayiwa. Fɛn min maa se ka teliya, n b'i dala teliya. Kosɛbɛ. Min ko, a ye ɲɛ dɔ sɔrɔ Lamini ka furako in na dɛ. Lamini ka cɛya furako kɛ. Cɛya furako in kɛ. Awɔ, awɔ. A ye ɲɛ dɔɔni sɔrɔ a la. Ɲɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ a ko la. Awɔ. Bawo ka d'a kan, ne kun y'a ɲɛfɔ mun ye, n b'a dɔn n ma s'a fɛ o cili kɔfɛ fɔlɔ, mais n b'a dɔn a bɛ sɔn ka ɲɛ sɔrɔ. Parce que n dalen don a la, n ma tigɛ a la. Sinon ne yɛrɛ n y'a lajɛ yan dɛ, n ye n seko k'a la. A y'a seko k'a la dɛ. Nka ne yɛrɛ de, a ko de bɔra ne dɔnyɔrɔ la. O kama n yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ yen, n taara o fɛ, n y'a ɲɛfɔ ye. O kun ko ko n ka taa tile 2 la. Ayiwa, baasi tɛ. A ye wuli ka jɔ dɛ. Lamini maa ɲɛnama don dugu in na, bɛɛ b'a dɔn. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. A ka kan o kungo, an k'an seko kɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, numukɛ, numukɛ. Naamu. Sidiki. Sidiki bɛ na sira dɛ. Walahi, n'an ma hakili to filanin fila la, u bɛ dugu in ci a sigilen ɲɛna. Filanko kɔni, n y'a dɔn aw bɛɛ bɛ ka filaninw ka ko ye k'a to dugu in kɔnɔ. Filaninw bɛ ka ko kolon min kɛ dugu in kɔnɔ, a bɛ k'a ɲɛ ci a kan. N'a dun ma wuli, walahi, nin denmisɛnnin in, u bɛ dugu in ci a ɲɛ na yan. Olu bɛ se k'u ban ko Fakuma tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Sidiki, a na kɛ i n'a fɔ Fakuma kɛn bɛ ka caman don i da dɛ. N'o ko tɛ, maa jumɛn bɛ filanin ninnu ɲɛ k'i b'a fɔ k'a fɔ ko ɲɛtaga ko tɛ filanin ninnu kɔnɔ, ko dugu in dilanni ko tɛ filanin ninnu kɔnɔ? Ne kɔni bɛ mun f'e ɲɛna, e ma ko in faamu, nka e k'a lajɛ, i ka sabali. Kɛlɛ tɛ dɛ, wa diyagoya tɛ. E yɛrɛ b'a kalama, Fakuma bamuso y'a tile kɛ dugu in kɔnɔ yan. Dugu in kotigiya tun b'a, a bɛɛ lajɛlen tun b'a bolo. A ko ɲuman o, a juguman o, a bɛɛ lajɛlen de tan tun bɛ k'a d'ale de ma. Ɔ, e yɛrɛ ka i ɲɛ jɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ yan, k'i bolo bɛ se ka jɔ fɛn jumɛn na ko Fakuma bamuso sera k'o kɛ dugu in kɔnɔ yan? O denmuso kelen o fana bɛ tila ka n'i kanko dugu ɲɛtaga ko nɔfɛ. Aw fana bɛ tila tuguni ka tugu o nɔfɛ ko an ka da o la. Hali ni maa min tɛ baganw min yɔrɔ la, i b'a dɔn k'a fɔ ko filen tɛ yen. Maa kelen ko man di, maa fila bɛ ko o ko la. Hali ni tiɲɛ t'o ye, Ala bɛ barika don o ko la. E yɛrɛ k'a jateminɛ, filanin ninnu filɛ, u kɔnɔ jɛlen don, wa u bɛ maakɔrɔba bonya. Olu kɛlen y'an ka dugu ko ɲɛnabɔlaw ye. E kɔni b'a dɔn k'a fɔ hali ni kelen filila, tɔ kelen tɛna sɔn ka don fili kɔnɔ. U bɛ ɲɔgɔn bilasira. Mais Fakuma kelen don. Ni Fakuma filila, jɔn de b'a bɔ fili kɔnɔ? Numukɛ. E k'i miiri dɔrɔn. O n'a ta bɛɛ, filanin ninnu kumacogo ma ne diya fiyewu. U tɛ kuma ni dɔɔni yɛrɛ de ye maakɔrɔbaw fɛ, o man ɲi. Kumacogo yɛrɛ dɛ, o maa ɲuman yɛrɛ de kumacogo ye. Bawo maa sɛbɛ yɛrɛ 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 yɛrɛ, o tɛ kuma maa fɛ ni majiginlen ye cogo dɔ la k'i kuma ta, i kɔnɔta to i kɔnɔ quoi. Maa maa bɛ yen, n'i y'a ye a bɛ ka kuma, a bɛ ka kɔnɔta tɔ to a kɔnɔ k'i majigin k'a yɛrɛ kɛ ko ye maa ɲuman, walahi malangolo fila t'i kan wa kafiri fila t'i kan. Mais maa min bɛ pɛrɛn ni kuma ye, k'i kan kɔrɔta ni kuma ye, i n'a fɔ ne yɛrɛ numukɛ b'a kɛ cogo min na, walahi bilahi, bɛnbaliya fɛn fɛn bɛ ne ni dugutigi cɛ, o don koyi. Bawo ko ne tɛ kuma cogo de dɔn. Mais e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne ye maa ye min ye, ne kɔnɔ jɛlen don. N bɛ dugu in ka ɲɛta de fɛ. Hɔn, filanin ninnu dɛ, o kumacogo de b'a yira k'a fɔ ko ŋaniya ka ɲi, o dusukun ka ɲi. Walahi bilahi. Sidiki, n bɛ se ka mun f'i ye o ye dɛ. Maa maa bɛ yen n'a bɛ kuma ka kuma tɔ to a kɔnɔ, walahi min b'a kɔnɔ e t'o dɔn. Ɲuman don, juguman don, e b'o dɔn wa? Fakuma dun, a kumakan ma jigin mɛ. N'i ye maa maa ye k'a majiginnen don, siran ɲɛ. An bɛ taa jigin mun kan du kɔnɔ. Definɛ ye sa. A denmuso dɔ bɛ yen, o kun zuma mɛ ko tɔn tɔn tɔn. Bɛɛ ko k'a bɛ maa bonya, ko denni ka kuma man ca. N'a taara a b'aw bonya, a b'a majigin. E bɛ bali mun na, denni ma cɛ sɔrɔ, a kɔnɔma don. O de la, maa majigilen, maa maa bɛ yen k'a majigilen don, kana sɔn a ye dɛ. Maa min b'i pɛrɛn-pɛrɛn ni kuma ye k'i jama jama k'a ta fɔ ka bɔ a kɔnɔ, bilahi o maa tilennen de. Wa o maa kankelentigi de. Wa o tiɲɛtigi de. I bɛ tugu o de kɔ. N'i bɛ tugu maa kɔ, i bɛ tugu o de kɔ. Mais maa min bɛ kuma ka kuma nugununi fɔ k'a tɔni a munumɛnɛ k'a bila, sira o ɲɛ Sidiki. Ne kɔni t'i nɛgɛ, n t'i janfa. Ne kɔni nakun y'o ye. Ɔ, an bɛ kɔrɔfɔ bila yan. Nka n bɛna min f'i ye ka da o kan, a y'a hakili to halisa kamalen ka furako la. Lamini ko tɛ. Lamini ka furako in. Bawo ne yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ. Ni cɛ kelen malola, o bɛ n'a fɔ cɛ bɛɛ malola. Siriki, kamalennin ani dɛmɛ ka kan. Nka ni Ala sɔnna ma, ne yɛrɛ bɛna lajɛ su in na k'a wele, an bɛ taa kungo kɔnɔ, an bɛ taa yiri dɔw bɔ a ye k'o ko kungo kɔnɔ yen. Ɔ, kɔ ma kɛ min ye, an n'o lankali ɲɔgɔn ye. Nka o tɛ n bali ka taa an ka n karamɔgɔkɛ ta nɔfɛ. Ɔ, nka Siriki, ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka. Tiɲɛ yɛrɛ la, i ka sɔn, o kɔni kun ka di ne ye. Nin kɔni o man di ne ye dɛ. Bawo ne b'a dɔn k'a fɔ dugu in ka ɲɛtaa de b'o la, dugu in ka hɛrɛ de b'o la. I ka bɔ fa kuma kɔ, i ka tugu fila ninnu kɔ. Fila ninnu filɛ nin ye, ni ninnu ye hɛrɛ sɔrɔ, ni jamana ɲɛmaaw nana dɛmɛ di la sisan, olu kelen kelen, dɔ bɛ t'o kelen kelen bɛɛ mɔ. Ɔ, mɛ n'u nana dɛmɛ di la fa kuma kelen, o bɛ se ka dugu bɔ wa? Maa bɛ baara kɛ ni hakili de ye. N'i ka kɔrɔfɔ mɛ. Maa fila garisɛgɛ ka bon maa kelen ta ye. O ye tiɲɛ, ne bɛna fɔlɔ. Awɔ, ko ye ne nakun ye. E yɛrɛ bɛ ne lawuli bila baara la nin ye. N'a ma ɲɛ min kɔ, n tɛna a tɔ ni bila ɲɔgɔn kan siɲɛ kelen. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. E bɛna taa min? N bɛna taa kɔ kɔnɔ. Ne yɛrɛ kun mago tun b'e la o. O ka di. A ma juguya. An t'an sigi. A ka ɲi. A jɔli b'a ɲa. Awɔ, bisimila. Numuso, n'aw ma kuma numukɛ fɛ, komi aw ye dugu maakɔrɔbaw ye, numukɛ kɛlen don ka jeliba dunan k'o bisimila a fɛ yen k'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ dugutigi ɲɛna. I ko di? Numukɛ kɛlen don ka jeliba dunan bisimila a fɛ k'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ dugutigi ɲɛna dɛ. Aw dun ye dugu maakɔrɔbaw ye, n'aw ma wuli k'aw jɔ nin na. Barikura, tiɲɛ don, an ye dugu maakɔrɔw ye. E kɔni b'a dɔn numukɛ ni dugutigi ka ko a dogolen tɛ maa si la dugu in kɔnɔ yan. Nka o n'a ta bɛɛ, e yɛrɛ ye muso ye, i fana hakili b'i yɛrɛ la, i yɛrɛ bɛ se ka kuma o. Dugutigi ka taga jeliba dunan mara a bolo so kɔnɔ, dugutigi t'o kalama. A fɔ o tɛ ko dɔ dabɔtɔ ye tuguni. N bɛ min f'i ɲɛna n denmuso, i kana taa nin fɔ mɔgɔw ye dugu kɔnɔ dɛ, k'i y'a ye, i ɲɛ m'a ye, i da kana fɔ. I ye mɛn? N'a wolola min na, o ye dugutigi ni a ka jeliba kun ye. Numukɛ yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ, ni dunan nana a bɛ jigin dugutigi bulon de la. Munna a bɛ t'o mara a bolo yen nɔ ka mɔgɔw da don kuma la? A kɔni mankan ta tɛ dɛ, ni dugutigi bɔla ni kalama. Ne y'o bɛɛ faamu. N ye min f'i ɲɛna, i kana n'a lakale mɔgɔ ye dɛ, i m'a ye a m'i ye, i y'a mɛn? Ne yɛrɛ bɛ taa an ka kɔ kɔnɔ. N'i ko ten, n tɛmɛtɔ n bɛ tɛmɛ a ka yɔrɔ fɛ, ni n y'a ye n bɛ kuma a fɛ. Awɔ, n'i ko ten, n'i ka kuma mɛn, han, ne bɛ ka siran dɛ. Barikura, n ye kangari da i ye, a ka da i nana fɔ ne ye, e ma n'a ɲɛfɔ ne ye ka ban. Ne kɔni nana ɲɛf'i ɲɛna. N'i nana fɔ ne ye a banna, ne b'a lase o. Ne bɛ na fɔlɔ. I ka mun fo? I bɛ n ka foli fɔ dukɔnɔmɔgɔw ye. U b'a ye mɛn. Nse. Den da. Ne bɛ cu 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 cu. Salam alaikum à vous tous. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye yan f'i sigiyɔrɔ la. K'a fɔ aw ɲɛna ko a kɛra fama kunkurunin ye nka a ma kɛ ɲinɛ ye. Jeli Baron officiel a ka page problème dɔ tun b'a sɔrɔ, mais jama k'i sigi ni ko ɲumanw ye, an bɛna wuju wanja a tɛ dogo mɔgɔ si la. N ko kura in de ka di ni kɔrɔlen ye, parce que a bɛ on dirait o kɛlen o ye force ba de don an na, hakilina ɲuman caman nana, wa an b'o d'aw ma f'aw sigiyɔrɔ la lafiya ni nisɔndiya kɔnɔna la. O de tun bɛ k'o fɔ aw ye. Aw bɛɛ lajɛlen, bye bye. Marakaw ɲuman a dama ɲini kɛ, bawo bamananw ko Ala mana min kɛ o de ka ɲi ka kɛ, wa o de ka kan ka kɛ. An dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ bi, bawo ka d'a kan An jɛɲɔgɔnkɛ, an baaraɲɔgɔn, an teri, dɔw fa, dɔw terikɛ, dɔw baaraɲɔgɔn, a ka page YouTube a supprimera ka si latunu pewu. Bamananw ka kuma don, boli man jugu dɛ, nka n tɛ n kɔsi, o de ka jugu. N tɛ wuli ka dɔ kɛ, o ye fugariya ye. Ayiwa, Jeli Baron a ka page YouTube supprimera, nka a wulila ko kura, a bangera ko kura, chaîne YouTube in bangera ko kura. Donc fɛn o fɛn ye Jeli Baron officiel kanu, bɛɛ ka t'i abonné, défi lancelen don. Ani fɛn o fɛn Gengurunin officiel kanu, bɛɛ ka t'i abonné. Nafolo seeri duman tigiw bɛ min? Jarabi seeri duman tigiw bɛ min? Ayiwa, a ye taa, a ye taa dɛ. Jeli Baron ale ye jɔn ye? Ale ye Sira balimakɛ de, f'a tun kɛra a kamalen ka sɔrɔ a t'a kalama. Bɛɛ ka t'i abonné. Ele fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni Ala ye min kɛ, o kan ka kɛ de. Donc halisa n ka laɲini ye min ye, o ye ka baara kɛ aw ye nimisi wasa aw ka se k'o sɔrɔ, aw kana se ka jiginna sɔrɔ ne la cogo min. A ka di n ye nin page kura in, aw ka aw abonné ka partager. Inshallah bamanan filimu ani moderne, inshallah an bɛna a bɛɛ lajɛlen kɛ aw sago la, a ka di aw ye cogoya min na. Tɛ décourager wa n tɛ ɲinɛ, parce que a ka di n ye ka aw sago de k'aw ye sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. N bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye, ka tila ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ. Adamadenya ka gɛlɛn, adamadenya ka gɛlɛn, ko bɛɛ n'a kuma don. Donc kuma ka gɛlɛn, n b'aw bɛɛ lajɛlen fo yan k'aw waleɲuman dɔn, k'aw abonné ani kanubagaw. Salam alaikum les abonnés. N dusu kasilen don, n kɔrɔkɛ Jeli Baron ka chaîne effacé la, mais aw ka abonné a ka kura na. A bɛna bamanan filimu caman sɔrɔ n'a ka modèle caman. N b'a bɛɛ lajɛlen fo. Wala kanubagaw bɛɛ lajɛlen, k'a fɔ a ye k'a ni sɔgɔma ani tile ani wula. N nisɔn man di bi. An baarakɛɲɔgɔn, an ka patron, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, Jeli Baron officiel, Ala la latigɛ don. A ka page kɔrɔ mun b'a bolo supprimer na, nin ye page kura de ye. Eyi kanubagaw, k'a fɔ an ɲɛna, artiste tɛ foyi ye. N'i y'a mɛn star, kanubagaw de b'a la. N'i y'a mɛn artiste, a ɲɛ jɔyɔrɔ tɛ foyi ye kanubagaw kɔ. A ka d'an ye a ka na abonné ni page in na. An bɛna baara kɛ ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan. Bamanan filimu de ka d'a ye wa, walima moderne, an bɛna a bɛɛ lajɛlen bila ka jigin. Aw ni ce, aw yɛrɛ ye yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman k'o fɔ aw ye. N dusu kasilen don, kuma tɛ ne bolo. N kɔni a ka di n ye aw ka abonné nin la. Ne moderne de ka d'aw ye o, bamanan filimu de ka d'aw ye o, an bɛna min kɛ, o bɛ juguya ni kɔrɔlen ye. A ka d'an ye bɛɛ ka na i abonné Jeli Baron officiel. Ayi, moderne de ka d'e ye wa, bamanan catiri de ka d'e ye wa, k'i kalan k'i to i place la, i ka faamuyali sɔrɔ ka sɔrɔ i ma maa ɲininka, taabolo kɔrɔ k'a nɛgɛ minɛ fo ka kɔntan ka nimisi wasa sɔrɔ a la. Page kelen pe, Jeli Baron officiel. Aa, nin ko in, a kana to nin ka fɔ aw kɔ dɛ. Ha. Bonsoir, bonjour la famille. Aw bɛɛ lajɛlen folen don, dan tɛ foli min na. Donc nin ye compte kura min ye, Jeli Baron officiel, ko bɛɛ lajɛlen k'i sɔgɔlen to nin abonné nin compte in na. U ye dɔ in signalé, u y'o tigɛ. Kura wɛrɛ de filɛ nin ye. Bamanan théâtre ka fara théâtre moderniselen caman kan, a ti kɛ mɔgɔ negela ye. K'i kalan k'i to i sigiyɔrɔ la, k'i kalan k'i to i si bon na. Kuma na, a y'aw abonné to, a k'aw sɔgɔlen to, duman ti kɛ mɔgɔ si negela ye. Pap. Salam alaikum, salam alaikum la famille. J'espère que baasi t'aw la. Ne kanubagaw, Baron kanubagaw, bɛɛ lajɛlen kanubagaw, cɛtiri bɔra fɛn fɛn bɛ yen nɔ, k'i y'a tigi kanu de. Ah, an dusu man d'an na bi dɛ. K'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna, Jeli Baron ale ka compte tununna pewu ka bɔ YouTube sanfɛ. U y'a ka compte signalé. Donc a ye compte kura min dayɛlɛ, Jeli Baron officiel, a ka d'an bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka t'i abonné a sanfɛ. Sabula mɔgɔninfin an tɛ kɛ foyi ye n'an kanubagaw tɛ. A kɔni ka d'an ye aw ka t'aw abonné Jeli Baron officiel san ka compte YouTube sanfɛla la, o bɛ diya an ye très bien. Donc welewelekan teliman yɛrɛ ye min ye, sabula anw tɛ se ka kɛ foyi ye ni aw aw. Ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna, a y'aw boli boli biribiri, aw ka taa Jeli Baron ka officiel sanfɛ, aw b'a bɛɛ sɔrɔ yen. Bamanan filimu ninnu, aw b'u bɛɛ sɔrɔ yen. Jeli Baron officiel. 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 N'aw bɛ fɛ ka laadala ko ninnu lajɛ, a y'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. Tɛ san sɔrɔ ni n'aw bɛ fɛ ka nin ja duman ninnu lajɛ sa, aw k'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel la. Sira ɲɛ ne ɲɛ ma da sunɔgɔ. An cɛ ni tile. Nin tɛ hɛrɛ dɛ.